أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mamungara konguru do wa ibise niye ila jarawa subhanallah dende fabo dogote korobo kala net na karamogo bo nyama Jodi Zedou ambe Allah Ta'ala fo ka barkada ambe Allah wole nyumando don jodi kado masalahu Ta'ala mi nale de nyeda don jodi kado kakla mi nye jine ni meleken wurdane na haramade kani bele jele da kakla ninga semendia ka jirana mi nye ni bele jele maka mani ni heren bele jele dara makilin gama buna haramade do kado larabudo atode ya Rasulullah Muhammadu Rasulullah ne jigina ale de ka Jodi Zedou aminata de ablay de manyina fa kam mi vo awnye anga shun anga sali anga ala nyini anga ala don anga ala deli wani jodi ka da anga dama ka subhanahu wa ta'ala Allah akele ndebite Allah bien ani lahara Allah Jodi Zedou Allah na juna ka sali anga ala deli minye aywa Muhammadu ya Rasulullah minye Allah ta'ala minye diada masabainde amma fo seben wura kono ka yara bi sali wal ma ko ale bi ati ay nga ako beka shu ka sali ale koso nga ale yɛrɛ ni mɛlɛkɛw a sɛbɛntiyelen don ale yɛrɛ n'a ka mɛlɛkɛ ɲuman bɛ sɔli kɛ kira Muhammadu ya Rasulullah Allah akibar bi ye juma ye Allah bi ye lahɔrɔma don ye jɔnni sedi k'a dɔn ala ɲini ani ala batu o bi kɛ bi kosɛbɛ juma don ya don gɛrɛngɛrɛnnen ye don min ɲɔgɔnna tɛ don la ala de y'a sɛbɛntiya an b'a ɲini subhanahu wa ta'ala fɛ ala min ni kelen don semasa an b'a ɲini ala fɛ ala min n'a ye diɲɛ da an b'a ɲini ala fɛ ala min ye fantan ni faama da dɛsɛbaatɔ ni kɔlibaatɔ da banabaatɔ ni kɛnɛbaatɔ da an b'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye ka Mali yɛlɛma k'a kɛ Makan ka Makan yɛlɛma k'a kɛ Mali o se bɛ ala ye o se bɛ ala ye dɛrɛ ala k'o kɛ Jodi Zedou o ala ye min k'a dɔn n'ale de mɛlɛkɛw da jɔnni sodi k'a dɔn min ye mɛlɛkɛ ye min ye 999 ani 99 ye ka ɲɛma 5 ta jɔnni sodi k'a dɔn minnu bɛ nin mɛlɛkɛba in bɛɛ lajɛlen kunna ni ala k'u ma ko tak o y'a sɔrɔ a kɛra o mɛlɛkɛ 5 Tayiru Maayiru Abisu mɛlɛkɛ Mautu ani Jibirila mɛlɛkɛ 5 dafara belebele Jodi Zedou min ye jinɛw ye Allah Ta'ala min y'a ka jinɛw da a b'u bila ci la ka diɲɛ kɔlɔsi a b'u bila ci la min ka d'a ye Jodi Zedou k'a dɔn mɛlɛkɛ min ye o jinɛ 5 olu de tɔgɔ donnen don sɛbɛnfuraw kɔnɔ Jodi Zedou k'a dɔn bɔkɛraw de kalama n'o tɛ i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ɲamaya bolo ɲininka k'o jinɛw ye jinɛ jumɛn ni jumɛn Abasu jinɛ Kibiru jinɛ Mutayiru jinɛ Samawurusu jinɛ Tarafatayin jinɛ tamba t'o la dɛ min b'an ka musow bolo yan kɛ tamba o ye musow ka jinɛ kereelen ye tamba t'o la tamba n'a ka bamuru walima ni kolonkala u m'a faamu wala ni pendelu ni sujɛ Jodi Zedou o bɛɛ bɛ tamba bolo jinɛ n'a donna buna hadamaden la i k'a dɔn o tɛ se ka kɛ jinɛ ko yɛrɛ bi ban jinɛ ni hadamaden ala y'u da ka dafara don ni ɲɔgɔn cɛ kelen tɛ jinɛ ti don maa na maa ti don jinɛ na maa ti se ka jinɛ minɛ i se ka jinɛ mara mɔr an dun bɛ tile k'u cɛ ka don bɔrɔ ko jinɛ don ni min ko jinɛ minɛ n'o di yan jinɛ b'a bila i jɔlen ɲɛna i bɛ gɔɲɛ ta ayi walahi jinɛ b'a bila i ɲɛna Jodi Zedou subhanahu wa ta'ala semasa ala ye ko da k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na an kana mɔgɔw tulo b'an kan na dɔnnikɛbaw tulo b'an kan na Jodi Zedou k'a dɔn jinɛ ni hadamaden an tɛ fankelen ka diɲɛ dugukolo sanfɛ an tɛ hali fankelen fɛ wulibali do dɛrɛ hali fankelen diɲɛ dugukolo jinɛ ni hadamaden tɛ fankelen yɛrɛ fɛ mancaden ne tɛ mati ni mais non wulibali Allah dɔgɔtɔrɔ
Allah Jabbar la ilaha illallah Jondi Seydou mina fura kelen di ma ka fayda kelen di ma Jondi Seydou bi diɲɛ fɛn o fɛn n'i b'a fɛ a caman n'i bɛ fɛn o fɛn fɛ a caman b'i laban i bi fɛn o fɛn fɛ barika bɛ min na Jondi Seydou i bi diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn fɛ n'o ka di Allahu Taala ye fɛn kelen ka fisa bɛɛ ye ɲininka ko ye mun ye n karamɔgɔ ye mun ye dɛrɛ sabali i ka sabali dama o de ye dama ye la hawla wala quwwata illa billahi al-azim sabali tɛ dama ye dɛrɛ i bi diɲɛ fɛn o fɛ a caman i bɛ min fɛ n'a bi laban i bɛ min fɛ n'a bi se bɛɛ la i bi fɛn min fɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a kabakoya k'a nege minɛ o ye sabali ala ka sabali d'a ma n'i bi diɲɛ fɛ sabali n'i bi lahara ɲini ka don arijinɛ na sabali n'i bɛ nafolo caman fɛ sabali Jondi Seydou n'i b'a fɛ ka se mɔɔw la sabali i b'a fɛ mɔɔw ka siri ɲɛ sabali Wulibali kɔlɔci kɔlɔ n bɛ nin d'i ma dɛrɛ Nurule Wuda Jetura cɛmɔgɔ den ne tɛ maa tɛ nin fɔ an ye ne denmisɛnninma ni ne kun bɔra dugu kɔnɔ wajibikɛla karaki ni dimina ne se man ɲi kɛlɛ ka di n ye barita ka di n ye nka n bin mango dusu bɛɛ na o dusu ka bon n'i nana se Jɛlima Kuyatɛ ma Ala k'a hinɛ n b'a fɔ n bɛ bere ta n bɛna muru ta n bɛna nin da ka taa nin kɛ a bɛ n wele n jɔlen bɛ yɛrɛ a b'i bolo danti a b'a fɔ daba ne ka Sunjata n b'a fɔ naamu a ko sabali Allahu Akbar n'a ko sabali n b'a fɔ n ko maa n tɛ se ka sabali koyi nin ye nin fɔ ma nin ye nin kɛra a ko i b'a fɛ ka se diɲɛ na wa daba ne ko awɔ a b'a fɔ sabali i b'a fɛ ka se bɛɛ la wa ne ko awɔ a b'a fɔ ko sabali n'a fɔ n bɛ duloki bɔ k'a da n bɛ n sigi kogo suma na sabali in de y'an se nin yɔrɔ in na sabali Seydou sabali wa n sabalila wa i sera diɲɛ na han sabalila dɛrɛ mɔgɔw k'u bolo kɔrɔta a y'a bolo kɔrɔta a'udhu billahi minash shaitanir rajim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahu la sharika lahu Allahu la sharika lahu Allahu la sharika lahu la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin daba tungara naam ni maa min sabalila i bi diɲɛ jabɔ a bɛ ne hakili jigin dɔnnibaa belebelew la Ala ye se kɛ minnu ye n'u ye se sɔrɔ diinɛ na ka laban ka sabali Usmani Sherifu Madani Haidara k'a ka den ni Basa den El Haji Muhammadu Mbuye Haidara Sangaba sabalila a nɔgɔmalen bɛ yen Seka Baba denkɛ n'o ye Buye ba ye dɔnni b'a la nka sabalila fɛn min ye diri ye Modibo Kane a ko u sabalila Dankɔrɔba a dalen bɛ Duwabugu n'o ye Muhamɛdu Ba Jara ye dɔnni b'a la se b'a ye nka ni sabali sigilen don Dankɔrɔba dalen bɛ Bamako yan n'o ye Ashek Muhammadu Haidara Mamudu Diko a sabalilen don n ka taa n'a ye wa ayiwa bisimila naamu a tɔ bɛɛ belebele bɛ joli ni o ye Zulfakari ye n'o ye Suala Baya ye Haidara ye a sabalilen don Dankɔrɔba bɛ n'o ye Nuridin tigi ye fɛn min ye Banjugu Dunbiya Elhaji Banjugu Dunbiya dɔnni tigi sabalilen don Dankɔrɔba dalen bɛ Segu n'o ye Seku Lasana Kane ye belebele ni sabali dalen bɛ n ka tɛmɛ n'a ye wa i ye dɔ kɛ sa o Seku Haruna Sangare ka bɔ Wangɔrɔ a dan bɛ Bamako yan ani sabali ni dɔnni sigilen don a ka teli n ka taa n'a ye wa fɛntigi don wa fonisere don n ka taa n'a ye wa i ye fɛn o fɛn fɔ nin ye Haruna Sangare ka fonisere ka teli nin bɛɛ ta ye wa ne n'a ma ɲɔgɔn ye ba dɛ wa ni ne delila ka ɲɔgɔn ye a ko daba i nɔrɔlen don n ka cɛkɔrɔba la min ye Sayidu Usmani Madani Sherifu Haidara bani i nɔrɔlen don a la san o san i b'a girin miliyɔn 3 min na yalima o b'a dabila wa n ko n sɔnna a ye ɲɔgɔn ye ko kelen miliyɔn 3 ɲɔgɔn ye ko kelen a y'o kɛ Cheikh Haruna Sangare o tuma Ala ka ne n'a ka ɲɔgɔn ye Jondi Seydou a dafa min ya Hamadu Hadi Tal Seydi Tal u tɛ ka kɛ a dalen bɛ ɲɔrɔ sabali da y'a ta i t'a tɔgɔ mɛn fɛn na i t'a ka kuma mɛn i t'a ye diɲɛ foyi la nka alimu dɔ waliju dɔ afisi kɔrɔnin dɔ tile bɔra f'a bi yɔrɔ o dalu bɛ n bolo siga t'a la o dalu bɛ malidenw bolo o t'a ye dɛ Wulibali don naam mbala cogo bɛ di Jondi Seydou bɛ n kele ku a don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicate de renouveau o don sɛbɛnkura nin y'a bɔli ko 3,550 ani 50 ye ni Ala farala malidenw kan jaakuya kɛlɛ ni juguya min bolo dalen don an dala Jondi Seydou k'a dɔn sini yɛrɛ bɛɛ kuma in na wɔlɔ i k'a dɔn a n'a fɔ k'a wulila ka bɔ Mali kan Jondi Seydou
CEDEAO i k'a dɔn ani Mali gɛlɛyaba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ nka fadenya kɛlɛ don juguya kɛlɛ don Jɔni Sodi k'a dɔn n t'a fɛ k'i ye o kɛlɛ damada don sɛbɛnnikɛla ko a mɛn o mɛn banni in de y'a fura ye a ko nka n'a banna sini min ye maa caman ye i k'a dɔn nisɔn na diya hali CEDEAO yɛrɛ u degunnen don jamana caman b'a kɔnɔ olu donnen bɛ Mali kɛlɛ la Jɔni Sodi k'a dɔn se t'u ye dabali t'u ye a ko wulikajɔ bolo kan jateminɛ bolo kan Mali faamaw ka hakilina jamanadenw dɔ ɲɔgɔnna u tɔɔrɔ la hali n'a sɔrɔla nin taasira in de ka fisa an ma sabula an ka fasabandiya a n'an ka kunnawolo n'an ka yɛrɛwoloya o bi dɔn nin de senfɛ o dun dɔnna Jɔni Sodi k'a dɔn kalo 5 min ye robinet ye a datugulen don sira tigɛlen bɛ kɔnɔ ti pan i k'a dɔn jango bagan ka taama siraw la Jɔni Sodi ko n'a ta bɛ malidenw balolen bɛ a ma mɛn diɲɛ fansi ko kungo ye malidenw fa Mali ɲɛmaw Jɔni Sodi k'a dɔn ka cɛsiri ni hakili jagabɔ a ɲɛna nka ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bi kɛ dande bi diɲɛ fɛn bɛɛ la Jɔni Sodi waati kɛra min kɔni minisiri min n'a b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ o kun ye taama kɛ farafinna masakɛ caman bɛ yen k'u kuma ɲɔgɔn ɲɛ nɔgɔya bɔda bɛ se ka di jamana ma cogo min na o kɛra Fɔri Yasin bɛ Yadema o ye Togokaw ka masakɛ Jɔni Sodi k'a dɔn ko nin kun y'i pasa fila a ko la kosɛbɛ a ye wulikajɔ kɛ nka gɛlɛya Jɔni Sodi k'a dɔn ni Mali ye lafiya bɔda sɔrɔ sini n'o fɔra jamana damadɔ bɛ yen e k'olu ta n'u ti dun de ye min ye Laginɛ ye ani Burkina Faso kuma in kɔni bɔlɔ la ka bɔ i k'a dɔn Sénégalikaw ka masakɛ da Macky Sall o kun ye kuma dɔ fɔ Jɔni Sodi k'a dɔn foroba sɛbɛn min bɛ yen n'u k'a ma ko Jeune Afrique Macky Sall kun kumana kɔnɔ i k'a dɔn i mana kuma min mɛn baladen da a y'a ta balaba da sɛbɛnnikɛla ko nin masakɛ minnu bɛ yen kuma in kɔni bɛ munumunu u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Macky Sall ka kuma na ani wulikajɔ minnu gɛlɛn don ani hakilina minnu bɔlen don k'a bin lala maa tɛ ko da i n'a fɔ ala sini a bɛ sɔn k'a fɔ ko CEDEAO ni Mali cɛ a gɛlɛya dugara ala maa kɛra k'a fɔ hɛrɛ d'a ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tungara mɔgɔ makɔnɔ ti diya min tigɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation ko dogolen k'u da kɛnɛ kan Fasiriba n'o ye la rédaction ye mais y'u ka sɛbɛn ye u ye mun fɔ u ko fɛn min ye jamana kuntigi colonel Asimi Goïta Mali yɛrɛ a ka yɛrɛya ni indépendance bi d'a ma cogoya min na o baaraw daminɛna simanso kura min bi sima dasi jamana fanda 4 bɛɛ lajɛlen la a taara ka taa o birikiden fɔlɔ da anw fɛ Bɛlɛdugu dugu min bɛ yen ni o ye Diogari ye a taara ka taa sima biriki fɔlɔ da awɔ sima Mali ka sima nam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana kuntigi n'o ye transition ɲɛmaa ye colonel Asimi Goïta kunun ko a kun nisɔn ka di a kelen tɛ sabula fɛn min ye conseil national de transition premier ministre min bɛ marabolo kow kunna ministre min bɛ usine kow kunna ka fara Kulukoro gouverneur ani anw ka Diogari commune maire ɲumanba n'o ye Dawuda Kane ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye jamana kuntigi kunbɛn yɔrɔ min don o de ye kɛnɛlahawta belebeleba de labɛnnen bɛ hectare 14 y'o commune kɔnɔna na fɛn min ye ciment dilan usine ye o bɛna taa ka taa sigi yen Gaki sɛbɛnnikɛla ko y'o cɛ n'a muso denmisɛn ni maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɔra ka na maire koli ani fɛn min ye a dafɛ dugu ye bɛɛ lajɛlen nana jamana kuntigi kunbɛn sabula ciment dilan usine min n'a bi dilan i kulo ma jɔ n tulo b'a la an kɔnɔ fɛn min ye ciment ye tɔnni 800 a b'o den ta i ka bɔ 800,000 tonnes par an o bɛ Mali bɛ jɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin ciment dilan usine a bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye chômage ye k'a kɛlɛ Mali ciment gɛlɛyali Mali sojɔ gɛlɛyali ni ka caman da ka bɔ a la sabula fɛn min ye sɔngɔjigi ye o de bɛna kɛ ciment na jango embargo dalen Mali kan fɛn min ye marabaajugu a n'an sigiɲɔgɔnjugu ye olu ye dasuali min kɛ o kɛra sababu ye ciment ka sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya juraw yɛrɛ olu y'u profiter karawo fɛ fɛn min ye ciment sanbaw ye u bɛ ka bere kɛ k'u dasi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Maliden fila bɛ yen min dɔ a de ye Papa Umaru Samake a n'a jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen olu de farala ɲɔgɔn kan fɛn min ye société ba in ye min k'a sigi min y'u la kɔrɔ ye san 32 dama sifinw don koyi sifinw don denmisɛnnin fitininw ninnu ni Asimi bɛɛ ye san kelen Asimi ka kɔrɔ n'u ye o Asimi Asiminanw de don il a 40 ans cette année
Debsen 32 à 40 ans, c'est la même chose. C'est la même chose. Ça, c'est le même âge. Non, d'accord. Comme ko Ali, ako fait minye PDG, ode Papa Umaru Samake, o mana, Papa Umaru Samake a jira k'a fɔ fait minye Shimangla izini nye, nafolo min bɛna don a la, sefa wari miliyari 50 juru tɛgɛ a labɛnnen b'u bolo kaba, fɛn min kɔni ye jamana kuntigi kɛ ka fara da, k'i kɔdo, maçons ni ingénieurs labɛnnen don, kununko u ye dingɛ senni daminɛ. Miliyari 50. Olu y'o wari bɔ min? Sɛbɛkɛlaw de tɛ. 50 milliards. Sɛbɛkɛlaw don. Quand même, hein? Nam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min y'a nafolo ko ye ayiwa a tɛmɛni n'a wuli ka jɔ kan ka tɛmɛ banki minnu fɛ olu bɛɛ lajɛlen u y'olu ka foli kɛ u y'a jira k'a fɔ Mali bɛ dabolo min kan jamanaden bɛɛ lajɛlen kan k'i ka wuli ka jɔ ani cɛsiri kɛ k'i na n'i ka birikiden sabula an bɛ don minɛ ko bi kolonɛli Asimi Goyita n'a nɔnɔw u ye baara min daminɛ u b'a fɛ ka Mali ka yɛrɛwoloya d'a ma n'o ye Mali ka indépendance o tɛ se ka sabati cogoya si la fo jamana ka cakɛdaw ani usine baw sɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ bɔ bolo la Sɛnɛkɛla ko ministre min n'o bɛ jago ko kunna ni usine ko Mohamed Uludu Mohamed ale kɔni y'a jira k'a fɔ jamana kuntigi ye ŋaniya ni politiki min da nin y'o waleyali baara dɔ ye ministre y'a jira k'a fɔ ko o ko kan ka kɛ walasa nin Jimangila usine in ko ka teliya a bɛɛ lajɛlen de bi kɛ fɛn min ye Dio maire n'o ye Dawuda Kane a nisɔndiyara sabula a ko nin usine a bɛna dɔ fara Dio bonya n'a makama kan denmisɛn camanba den de bɛ yen min bɛna baara sɔrɔ jamana yɛrɛ bi nafaba de sɔrɔ haka ja fɛn min ye jamana a sojɔlaw ye jamana sɔrɔ sira a bɛɛ lajɛlen de bi yakubaya k'a sababuya kɛ wulikajɔ min kɛra ale ka commune kɔnɔ o tuma ale nisɔndiyalen bɛ commune-naden bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko président Asimi Goyita yɛrɛ ko a ko dɛmɛ fɛn o fɛn kan ka kɛ min bɛ se k'a to Shimangila usine in ka teliya a baara ka ban sabula sanzaba fɔlen bɛ o bi ban waati min na fɛn min ye siman ye a siman tɔgɔ de ye ko Atlas o bɛna Mali kɔnɔ a bɛ cɛri a bɛ fɛ o tɛ Shimangila usine kelen fila ye dɛ walima saba saba kunnafoni filɛ nin ye ayiwa an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolew k'u da kɛnɛ kan Jedu président Asimi Goyita a bi kɛnɛ min ka ye mandi sabula a ye mandi o maa ti gɛrɛ a la marifatigiw kelen bɛ k'a koli hali fiɲɛ ti don i n'u ni ɲɔgɔn cɛ wa hali so tɛ se ka wele bala o de ye problème ye ale tɛ so wele ale t'o masɔrɔ o ale yɛrɛ ɲɛ sisilen don ka pick-up jan in a b'o de kɔnɔ si pick-up in ngolongolon a taara a nana dɔw bi kɛrɛ la dɔw bi cɛmancɛ la ala i t'a la ye ka sira ma maa minnu b'a ka jamana i b'o dɔn wa minnu bi banfula finma don u kunkolo la k'u ɲɛ kelen fila bɔ olu b'a la dɛ marifaba minɛlen b'u bolo bon maa ka ŋɛɲɛti ban i kelen k'i wuli ka jɔ k'i b'i fɛ i fari fa dɔ président kan ayi k'i b'i fari fa dɔ siyɛn n'o tɛ ye kojugu ye i b'a kɛrɛfɛ hali ni fari in ŋɛɲɛ i tɛ se k'a siyɛn aw ye nin kojugu ye o tuma anw n'a laminɛ aw bɛ ala minɛ yan anw bɛ ala minɛ ka to yan n'o tɛ a bɛ hakili jigin min ye général Musa Tarawele ala k'a hinɛ Musa Tarawele taara faama a taara Segu faama kunbɛ dɔ la a don i k'a dɔn an mɔkɛ min ye Jeli Bazumana ba ye o b'a tan ni fila fili la Bazumana ni a ka bereminɛ taara kɛnɛ kan a ye kuma min ni foli ni fɛnw kɛra i y'a dɔn faama ko la Bazumana kɔni u bɛ kuma Bazumana girinna ten ko f'a ka taa i tɛgɛ di Musa ma Jeli Bazumana ba a ma diya u wulila ten garde corps dɔ tun bɛ Musa nɔfɛ ani min bɛ Brice Jalo Bazumana ba yɛrɛ n'a ni baro b'i ye i bɛ yɛlɛ f'i ɲɛji bɛ bɔ a ka bereminɛ kun ye ayiwa an bamuso dɔ bɛ yen o dɔgɔmuso o de tun b'a nɔfɛ m'a dɔn Binu o de tun ye bereminɛ o de ye bereminɛ ye u y'a ɲɔni k'a ɲɔni Musa nana sɔmi k'a fɔ Jeli Bazumana ba nin Musa pɛrɛnna a ye bɔ yen a ye bɔ n'a cɛ a taamana ka n'i tɛgɛ di Musa ma ale ɲɛ tɛ ko la a t'a sɔn min kɛ a nimisi ma wasa jɔnni ye ne ɲɔni den a condamné jɔnni ye ɲɔni Faden Gardi mun ye Faden Gardi Faden Gardi ko Faden Gardi dɔwɛrɛ Faden Gardi quoi nimisi ko la i b'i jɔ nin da la Faden Gardi jɔnni ye ne ɲɔni Faden Gardi
jadisi dun ne bɛ n bolo bugɔ ka don n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ayiwa a kɛra kabako ye sa o ko bɛɛ n'a to a ɲɛ f'i ye jɔn tɛ k'a dɔn Maliko sɛbɛnfura in tɔgɔ de ko Maliko jɔn tɛ k'a dɔn Maliko m'a daminɛ ka ban bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri o de bɛ kɛ sababu ye jamana ka yiriwa a ko cakɛda min bɛ n'a bɛ abaforoba ca kunna min ye baarakɛlaw u ka musaka n'u ka hakɛ u k'o de ma CMSS o don CMSS i k'a dɔn baara kɛlen don hali bi n'a ka bi jamanadenw ka lafiya ka nisɔndiya sɔrɔ o tɛ kala bali kadiri minnu bɛ yen min ye ɲɛmaa a n'a ka danga ye jɔnni sedu k'a dɔn su fara tile ka dɔ ka fara dɔnniya kan CMS ka wuli ka jɔn ni cɛsiri a dɔnnen don jamana kɔnɔ nka hali bi n'a ka bi n'an ye dɔ fara dɔnniya kan n'an ye dɔ fara sɛbɛ kan n'an ye dɔ fara baara taabolo kan a bɛ kɛ sababu ye jamana i k'a dɔn a ka yiriwa a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ i k'a dɔn tile fila kalan ani dɔnniya ɲini i k'a dɔn o de sigilen don sen kan u ka cakɛdaw kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko tuma min ni baara in daminɛna ɲɛmaa yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a ka ja nin kɛwale minnu filɛ nin ye nin de bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn CMSS i k'a dɔn jɔyɔrɔ min b'a la jamana kɔnɔ a ka walankata sabula olu ka hadamadenya an'u ka baara fanba sinnen don hadamadenw ani maanifiya yɛrɛ sinsin bolo ma i k'a dɔn u bɛ nafa caman de ko fɔ ni dɔ fara la dɔnniya kan ka dɔ fara baaraw kan a bɛ kɛ sababu ye hali bi n'a ka bi min b'a to kow bɛ kolo gɛlɛya min b'a to jamanadenw bɛ ayiwa nafaba sɔrɔ min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri maa man ka to kɔ nin kun ye sɛbɛn ye Fatumata Ma Cam Kɔnɛ i k'a dɔn nin kun y'ale ka fasiri ye an ye min dalo ka bɔ ayiwa Maliko kɔnɔ CMSS u ka dɔ fara baara jija n'a cɛsiri kan o de ka ɲi o de ka fisa Tabatungana ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni y'a ka sɛbɛn ye Siku Gomu Bako fɛn min ye jamana ye a basigi ni jamanadenw ka lafiya a ti sabati kɛnɛya kɔ kɛnɛya ko bunakun ka jamanadenw kɛlen bɛ ka kulekan bɔ minisiri n'o ye Jaminatu Sangare kulekan bɔlen b'a yɛrɛ la fɛn min ye CNT ɲɛkɔrɔ a taara projet de loi dɔ défend ko kiliniki 400 k'o bɛ minnu di sariya kɔnɔ olu kɔni bɛ ka baara kɛ u kunfɛ Jawo jamana tun bɛ mun kɔnɔ n'a m'u datugu de naam jamana Cissé a ka misɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ministre de la santé Jaminatu Sangare bloki yɛrɛ min b'a kana n'o kɔni ye nin département ba in ye bloki bonyalen b'a kama a dɛsɛlen bɛ fɛn min kɔni ye ministère cakɛlaw olu yɛrɛ kɔni ye pression yɛlɛ a ma ɲa min kɔ CNT maaw yɛrɛ y'a daro ɲininka yala kɛnɛya ko bi to tan wa fɛn min ye dɔgɔtɔrɔsow ye u carinen bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min ye kiliniki a bi dayɛlɛ i b'a fɔ butiginin bi dayɛlɛ cogo min na fɛn min ye yɛrɛsagokɛ o de b'a la bɛte a ko fɛn min ye maa min mana tile fila kalan kɛ n'o ye kalo 6 kɛ ka sécurisme kalan kɛ kaba o bɛ taa so dɔ dayɛlɛ k'a sara da la cabinet dentaire walima clinique sɛbɛnnikɛla ko maanifinw kɔnɔ gwale de bi u ta gwara la ka taa d'olu ma a dɔw ja ka gwɛlɛ o ye jagwɛlɛya da ye sabula ka buna hadamaden boso k'a kɔnɔ fara k'a sɔrɔ a dɔnniya t'u la u pɛrɛnnen don kama jagɛlɛya da u mago t'a la o sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'i y'a mɛn tubabukan na dysfonctionnement o de ye k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen de tiɲɛnen bɛ o tuma cakɛda ka sigi min n'a bɛna wulikajɔ kɛ ka kɔlɔsili kɛ k'o de ma agence nationale d'évaluation accréditation établissement de santé min bɛna wulikajɔ kɛ fɛn min ye dɔgɔtɔrɔsow ye k'u kɔlɔsi n'a bi dayɛlɛ n'o ye clinique privée ye yamaruya ni danganiya minnu kan ka dafa k'u kɔlɔsi sɛbɛnnikɛla ko o kan ka kɛ sa n'o tɛ fɛn min ye jamana in kɛnɛya ko ye a dalen bɛ ngalamaku sabula diɲɛ don o don i na maaw kulekan mɛn hôpitaliw la fɛn min ye morguw ye ani sow de bi fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ ye o kɛlen bɛ ka kulekan bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen de jɔlen bɛ jamana dun den ye a ka bɛɛ dɔ bi fara caya kan bana bi cɛru ka taa sanga ni waati fa bɛɛ lajɛlen fɛ kulekan mana bɔ a ko fɛn min ye minisiri ye a bi boli fɛn min kɔni ye o yɔrɔnin a bi to mamu ka sɔrɔ ka na ni tele ye o ko bɛ se ka datugu cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko a ko nkalon b'a a don ɲɛ a t'a dugusɛjɛ ɲɛ abada don minɛ ko bi kɔlɔsiw n'o ye araso ye olu y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali dɔgɔtɔrɔ ko ye a doyalen kan ka kɛ maa bata o maa bata dɔgɔtɔrɔ kelen kan ka bila ka o kɔlɔsi ani ye Mali ta k'a lajɛ Mali kɔni a tɛmɛnen bɛ o de kan n'a fɔra dɔgɔtɔrɔ kelen o ka maa 20 wala maa 20 ni kɔ o bɛɛ lajɛlen larawe k'o furakɛ yala o bɛ se ka ɲɛ cogo jumɛn na
semanikala ko a ko fɛn min ye wulikajɔ de kan ka kɛ joona kɔlɔsilikɛlaw y'a jira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ 35,000 o de kan ka ta teliyala min bɛ se k'a to buna hadamadenw ka furakɛ semanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Jaminatu Sangare a yɛrɛ welele CNT maaw ɲɛkɔrɔ a ye jɔngola fɔ a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi tiɲɛ na dɛsɛ kɛlen bɛ wulikajɔ de kan ka kɛ an ka dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen dɔ ka fara u bonya n'u walankata kan semanikala ko o dɔrɔn tɛ dɔgɔtɔrɔ bololangolo ti baara kɛ ayi kogo ti maa kɛnɛya ayi maintenant ani fura de kan ka bila dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ min bi kɛ sababu ye dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ka lafiya u ka se ka banabaatɔw jigi sigi sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi dɔgɔtɔrɔso bɛɛ lajɛlen sigilen b'u sentigɛ kan gami point G Gabriel Touré yɔrɔ hôpital du Mali yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ jango denw bi furakɛ yɔrɔ min n'o ye pédiatrie ye yen kɔni kɛlen bɛ subo ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi o waati kelen clinique carunen bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ clinique privé dɔgɔtɔrɔ jole minnu bi sara jamana fɛ jamana yɛrɛ nafolo bɔ ka minnu gala olu bɛɛ lajɛlen n'i taara kaba n'u y'u kun dengu sɔgɔma 10 heures midi b'a sɔrɔ u taara clinique la ni mago b'u la i t'u nɔfɛ clinique la wa n'i taara u bi wariba de da i kun i b'o bɔ o de jalen bɛ dɔgɔtɔrɔw kunfɛ fo clinique ko yɛrɛ kɛra kɔrɔbɔrɔ butiginin ko ye sa clinique 400 o de da yɛlɛlen bɛ Bamako kɔnɔna na qui est illégal min ni accident kɛra kɔrɔ 400 cliniques illégaux mais ça c'est trop sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye wulikajɔ kan ka kɛ joona fɛn min ye jamanadenw ye o kɛlen bɛ ka kule k'a bɔ sɔnni m'anw bɔ bolo la a ko ni bolo dimina a bi da tigi de kan na premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga ani jamanakuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta ye kule k'a bɔlen b'u la n'u ma dɛmɛ don jamanadenw ma maa min bilalen bɛ kɛnɛyako kunna a dɛsɛlen bɛ sabula sariya minnu dalen bɛ nin bɛɛ lajɛlen lawaleyali a bɛɛ lajɛlen bi makaama ani jija ni baara ɲɛdɔn de kofɔ o tɛ muso in na sɛbɛnnikɛla ko o n'a ta bɛɛ député kɔni hinɛna la a nana ni projet de loi min ye k'o bi kɛ sababu ye ka Mali bɔ bolo la ni nin dama don nin voteli kɔni anw ɲɛna o tɛ ko ye député n'o ye CNT membre o y'u bolo kɔrɔta 106 voix u y'o d'a ma maa ma sɔrɔ min y'i bolo jigin sabula fɛn min ye ko bɛɛ lajɛlen balannen don ni ko nin de y'a fɔra ye a fili bolo t'a kɛ an k'a ye bon c'est vraiment bizarre Jaminatu dun ye maa cɛsirilen ye dɛ Jaminatu a ma baara daminɛ jamana kɔnɔ k'a ma min kɛ ka se a dan bon Jaminatu dɛsɛra dɛ non e ko janfa de tɛ ko in kɔrɔ janfa min mana k'a ye a yɛrɛ ka maa sigilenw de don jɔn tɛ dun ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma non mais non les journalistes là c'est pas la peine quoi kɛra ye min fɔ an b'o de lakali il battait comme celle-là c'était avant publicité de kɛra elle a commencé par la publicité Sewuka den don farana dɛ i da bɔla Sewuka don Sewuka tɛ wallahi ni sabula cɛ Sewuka tɛ sa n ko Bamakɔ ka den don yan mais elle est du même quartier que moi a tɛ Musabugu ni an kɔrɔ yan n ko Sewuka don sa n b'a dɔn sa n'an k'a ɲɛ f'i ye ani non Joko ça c'est un secret Joko f'i ye Sewuka den de don amen cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye n bala cogo bɛ di daba tungara Joati Sedou n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le providentiel o don Joati Sedou maa caman bi janga walaki ni dakabana musɔrɔ siri la i k'a dɔn gongomugu kasa durulen b'a nɔfɛ Joati Sedou i k'a dɔn maa jɛlenw tɛ sɛbɛnnikɛla ko nin nafolotigi muso in sɛgɛsɛgɛli ani wulikajɔ ni jateminɛ i k'a dɔn a kunna na Mamu Dukure banna ye nka muso taafetigi don Joati Sedou i k'a dɔn a ka wari sɔrɔ cogo maa ni bi kamana ganna sabula sugo ni dugusɛ ni entreprise a y'o damanda min dayɛlɛ i k'a dɔn farafinna jamanaw kɔnɔ a fanga bonyana Joati Sedou nka i k'a dɔn tile fila in na wulikajɔ b'a nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni hakili b'a la min ye Korowari a tilebiyanfa ye ma min ni kɛlɛ wulila Bamajan wali daminɛnen o jamana in kɔnɔ o tuma Joati Sedou b'a ye k'a fɔ Bamajuw taara ayiwa banki belebelebaden min bɛ yen n'u k'a ma ko BCEAO ka agence minnu jira awa Buakɛ dɛ ani ani Kɔrɔgɔ Joati Sedou k'a dɔn u ye wari de ta k'a kɛ bɔrɔw kɔnɔ Joati Sedou k'u kɔda n'a ye ka camion fa sɛbɛnnikɛla ko wari in kɔni juna yɔrɔ min n'a dɔnna k'a fɔ siga t'a la a kɛra Burkina Faso ye a don Blaise Compaoré ale de tun bɛ fanga na min ye Mamu Dukure ye i k'a dɔn a don ani fanga ka surun kosɛbɛ nin ko ninnu kɔni bɛ se ka dilan cogo min na u ko min ma ko blanchiment d'argent ko usage de faux Mamu Dukure i k'a dɔn a minɛna a b'o ko in na wari in de
kɛra ko o ko ninnu kɛ wa ka komi ni maamu ye muso kana ye Joanti Seydou min ye wari bɔrɔ in ye a bɛɛ lajɛlen taara ka kalifa maamu Dukure ma Joanti Seydou k'a dɔn maamu jɛma a jɛlen don a finen don i y'o dɔn de ne y'a photo ye Facebook kan o don awa ale don dɛ maamu Dukure ne kun t'an bɛ maamu na nin ma koyi karabu maa don Joanti Seydou sɛbɛnnikɛla ko min ye wari in ye ka wari ko k'a jɛ k'o de ma blanchissement d'argent wari in bɛɛ lajɛlen kalifara maamu de ma sɛbɛnnikɛla ko maaw sɔrɔla minnu yɛrɛ y'a sɛbɛntiya wari in dana sakosi minnu kɔnɔ ka bɔ Buwake ni Mani Korogo dɛ dɔw k'u ɲɛ dingɛ den de wari in yɛrɛ ye maamu yɛrɛ ka yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min ye cakɛda kuraw créeli ye n'o ye sociétés ye wuli ka jɔn di jateminɛ kɔni nana boloda hali a donnama in kama dɔw kun y'a kuma fɔ ka tila ka kuma in bila Joanti Seydou k'a dɔn a wasigi kelen do k'a kɔnɔ min ye dugu caman ye Joanti Seydou ni Ala kɔni ma jange maamu bi minɛ ka don kaso la sɛbɛnnikɛla ko wari kuleba min n'o kɔni bɛ maamu bolo muso se ka nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ affaire la i k'a dɔn ŋanamu ni java de b'a jukɔrɔ min ye dugukolo ye ani so dakabanaw a y'o caman den sa Dakaro Bamakɔ Abidjan i k'a dɔn étages caman de b'a bolo ye sɛbɛnnikɛla ko wari in kɛra ka nin bɛɛ lajɛlen de sanango a ko an bɛ don min na ko bi min ko ne wuli ka jɔn de jateminɛ saratigiw ɲi bole don a nɔfɛ n'olu kɔni y'a sɔrɔ don o don ɲɛ bɛ minɛ a da nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ providentiel kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tun kɛra tɛgɛ ci ɲɔgɔn kɔ fara ka ca kuma bi nkalon bi da maa bɛɛ lajɛlen la fɔ datigi tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le Mali de demain malidenw ngatini loti nin y'a ka sɛbɛn ye a ko fɛn min ye maison de la presse wari tununko kuma ni kunnaja kuma kɛ nkalon tun bɛna da maison de la presse la nka cɛ min bɛ maison de la presse kunna n'o ye Banjugu Dante Segukaw ka den fɛn min kɔni ye kuma ye a jɔrɔ t'a la a ye kunnafonidilaw wele maa o maa bɛ n'o ye kunnafonidiso ɲɛmaa ye maa o maa ye journaliste ye a y'a bɛɛ lajɛlen wele kununko maison de la presse la million 600 min n'a kuma bi fɔ ka n'a bɛɛ lajɛlen da lɛfɛ kɔnɔ k'a basakili ci pa k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ tiɲɛ tɛ den tiɲɛ tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye ministre de l'économie numérique ale bɔra ka kuma Malikura taasira a ka jamukan in min bi sigi kɔmuso la joli fɛn min aw kɛ e ko ne na y'a la bilen bilen e dun kun bɛnnen b'a la koyi ne tɛ taa ne tɛ taa anw ni minnu bi kuma Joanti Seydou k'a dɔn radio Mali maa ninnu a dɔw kɔni bɛ u ka ko kɔni bɛ maa kamana guwa i mana ɲininkali kɛ cogo o cogo u n'a ɲini k'a fɔ k'u bi fiɲɛ sɔrɔ e ka ɲininkali la comment on peut appeler journaliste k'a fɔ i bi kuma dɔw da min kɔni ka di i b'o ɲininkali kɛ kuma min bɛ jamanadenw kɔnɔ e b'o dɔn problème min bɛ Mali kɔnɔ e b'o dɔn je te donne un exemple est-ce qu'on peut appeler un ministre du sport sans parler de la fédération ni de l'équipe nationale. Cela est faux. Ni au que t'as un ministre. Merci. Un ministre des sports. Ma fédération quoi. Il m'a pas équipe nationale quoi. T'as un dit là. When you n'y ngali kafana n'y oublié tamation ni n'y ma de. On va te faire voilà. On dit d'abler. Est-ce ça? Alors Mali. Il voulait dire tout ça. Alors Mali ka uka ko bu bolo. Uka temenu ka ko. Est-ce d'abler? Anga bana ko. Nam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri min bɛ kunnafoni di kunna a da ye falakɔ bin tigɛ k'a kelen tɛ premier ministre n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ka fara maître Aruna Touré kan ni maa fila de kɛra sababu ye k'a fɔ kɛnɛ kan ko CFA wari 600,000 ani 2,000,000 k'o taara ka di maison de la presse ma jamanadenw n'o ye journaliste ye u ka dɛmɛ ye aide à la presse sɛbɛnnikɛla ko u ye kuma bakuruba de fɔ nin cogo in na o ma nɛɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye kunnafonidilaw ye a bi san saba bɔ dɔrɔmɛ kelen tɛ ka sɔrɔ dɔw yɛrɛ ka kunnafoni di sɛbɛnw u so datugulen bɛ arajo dɔw bɛ yen minnu bɛ kuranjuru b'u la luwanse juru b'u la bɛɛ lajɛlen ɲɛ ngɛnɛ bɔlen bɛ dɔrɔmɛ kelen tɛ ka sɔrɔ embargo nan'o tɔ kɔgɔ k'a la n'i ye nin ɲɔgɔn na kuma fɔ yala bɛɛ bi hawuja ka kɛ maison de la presse président kan wa u b'a to yen an kun ye ne yɛrɛ dɔgɔnin don dɛ an kun ma hɛrɛ kuma fɔ a kɔfɛ ne yɛrɛ kun ye jele mun na miliyɔn kɛmɛ wɔɔrɔ ni kɔ anw kɔni u ye nkalon d'a la ne kun ye jele mun na ne tun bɛ ka jɛ don ne de ɲini o bɛɛ ni ɲɛdɔnna maa tɛ yan o ye tiɲɛ mais non jaa tiɲɛ tɛ Allah Allah sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye tigɛ ci ɲɔgɔn kɔ fara ka ca o yɔrɔnin bɛɛ Banjugu Dante a ye kunnafonidilaw wele a ko nafolo min donna ne ka compte kɔnɔ a ko an ka taa trésor la a mandat a y'a bɛɛ copie tirer ka na n'a ye a nana bɔ k'a da a ko san 2018 a ko fɛn min kɔni ye o aide ye o ma sɔrɔ a ko min kun kan ka di
kunnafonidilaw ma jamana kan ka min di jamana dɛsɛr'o la olu yɛrɛ de labanna ka dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise deli a ye $400,000 de fara wari in kan o de taara kɛ $300,000 ani dɔɔni ye o de tilara san 2019 dɔw 7,000 dɔw 10,000 dɔw 8,000 dɔw 8,000 a ma kɛ foyi ne yɛrɛ u y'a tila ka ɲinɛ ne yɛrɛ quoi ne ma fɛn sɔrɔ o. Ouais, mais à l'époque, toi, tu n'es pas classé, toi aussi. Arrête là. Et classé le domaine. Mais moi, j'ai 3 grandes radios. Au dame, dans le domaine. Mais il y a 5-6 ans, j'ai 3 grandes radios. La radio Faso Nieta de Kati et Falagé. La radio La Voix de Bozofala de Negala. Et maintenant, la grande radio, Baoulé FM de Sotiba. Et voilà, qui est installé illégalement à Bamako. Bon, tu dois te trouver dans la région de Kati. Il vient en blanc, il vient en document. Document du main. Radio Sigi. Ok. Moi, j'ai une décision de la HAC. D'accord, on verra. Neka radio ni Idakadi radio il là-bas il dit d'accord. Neka radio ni radio pirate mi no bleni Titibuwa Dashido. Korabora boutique ni nunu. Neka radio no lutikele. Radio du même Titibuwa no korabora boutique ni. Comme FM wa mbato Mbatuko manjaye mbadi ko ma fombo dale do mbala ni yo doya même bay kuna ta je reprends quelle est la petite radio à Titibougou atna ke RFM yi wala Star FM Rasal Moulay Darani o daga dilaw il est fou. Aywa. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ o buruburu min sɔrɔ la o kun ye san 2018 wari o tilara 2019 de wari yɛrɛ ma sɔrɔ san yɛrɛ kuru kara bɛɛ fo an donna 2019 kɔnɔ o wari min tilara dɔɔni nana tiganji toni maaw tigɛ sɛbɛnnikɛla ko k'a ta o waati la ka n'a bila bi la 2019 2020 2021 buruburuni ministère de la communication o bi $7,000 di wala $9,900 k'a sɔrɔ sigi kelen bɛ ka $200,000 kɔnɔ arajo min bɛ Mali la i kulo majɔ radio so 350 o de bɛ Mali la journal min bi bɔ journal 200 la hawla wala quwwata illa billah en me mu ñew n'a fɔra ka $1,000,000 tila olu ɲɔgɔn cɛ saa kɔnɔ ni ye fɛn non c'est vraiment ne ko IBK tile la fɛn ma di dɛ IBK dɛsɛ de kɛra IBK tile la o IBK yɛrɛ de fɔlɔ dɛsɛ la de o kuma o Shogel ni aywa Asim Goita o bɛ mun ma kɔ o ma foyi di a kana wari di maa ma radio animateur ni journaliste bɛɛ b'aw fɛ a kana dɔrɔmɛ di maa mais min kɔni bi d'a ma ayiwa kɔni di la et puis demain c'est la loi qui le dit mais non depuis la conférence nationale en 1991 mais laban n bɛ bɔ Asibugu la karamɔgɔ a tɛ wari dɔn n'o tɛ kabi Asimi nana dɔrɔmɛ kelen 90 millions de bɛ a ka présidence la ye min kan ka di journaliste ma aide à la presse a ti di. Oui, mais Ali Baraka colon ni fonze. Akahina vena. Merci. Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Banjugu Dante ye kuma dira ma a kɛra sababu ye fɛn o fɛn b'a k'a kɔnɔ a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ a ko hali journaliste ka sariya kura ta ka journal baaraw yɛlɛma maa bɛɛ bɛ se ka journal créer bɛɛ bɛ se ka radio so dayɛlɛ wa sariyaw bi sɔsɔ journalw bi bin maaw kan réseaux sociaux nalen b'a bɛɛ ɲami ka loi ta ka nin bɛɛ réglementer ka kɛ ko jɛlen ye maison de la presse ye nin bɛɛ projet de loi kɛ ka taa di primature ani ministre de la communication ma u y'a bɛɛ kuru k'a bila yen o tuma an damanda ko k'u la wa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi fɛn min ye kunnafonidilaw ka juru min bɛ jamana na a bɛ t'i jɔ sɛbɛn wari $1,500,000 la o tuma wari tɛ kɛsu kɔnɔ buruburunin de b'a kɔnɔ o buruburunin n'i y'o tila Mali journaliste ni radio so ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ti hali $500 sɔrɔ minnu bɛ taa tilali yɔrɔ la olu bɛ na juru la u bɛ na arrivé payer la siga t'o la o sɛbɛnnikɛla ko o tuma ka nin ɲɔgɔn na kuma ba fɔ a bɛna kɛ sababu ye ka kunnafonidilaw bila ɲɔgɔn na dɔw bɛna Banjugu Dante bisigi kɛlɛ yɛrɛ de bɛna wuli yala Shogel ye nin kuma minnu fɔ kuma minnu ye tiɲɛw ye yala nin lawulinkamaw de don wa wala n t'a sidɔn de don Banjugu Dante ko a ko fɛn min ye Shogel ye kunnafonidilaw dimiba de b'a la o tuma sisan tɛ dimi in bɔ kuma ye sabula transition kan ka kɛ waati ye bɛɛ bɛ ɲɔgɔn minɛ waati min na ka jamana bɔ bolo la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali de dɛmɛ kɔnɔ a ka bi bɔli la a mana gɛlɛya cogo o cogo Tezara b'an jigi kɔrɔ. O b'an jigi kɔrɔ. I tɔn ka premier min. O ka kɛ. Kana taa dɔwɛrɛ ɲɛ. Ka pep. Daba Tunkara. Naam. N'o ye Sabaliba Ba Sisoko minɛ. Dankɔrɔba a taara nɔngɔn ma. San 1000 ɲinan kɔfɛ. A to a bɛ maana tariku la. Kana siga.
Janti Sedu baba ni sido ye cɛ min do a fɔ sura maa caman b'a ka baro de mɛn i n'a ma jɛ walima i m'a ye ne ma deli k'a ye o i k'a dɔn ne y'a ye yeli dama tɛ an jɛra jɛli dama tɛ an ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an taara magan ɲɔgɔn fɛ sabali baba Janti Sedu sura kuli ka ɲaɲa nin manin ka kɛ ɲɔgɔnna ma da bamuna kɔnɔ fɔlɔ n ye kuma min fɔ i tulo b'a la wa i y'o fɔ dɛrɛ n ko a ɲɔgɔnna ma da bamuna kɔnɔ fɔlɔ a ma kɛ fɔlɔ maninkamuso o m'a ɲɔgɔnna bamu kɔ la fɔlɔ Janti Sedu n bɛ tɛmɛ o kan tariki la kabini diɲɛ kununko ka n'a bila bi la maa min tɔgɔ bɛ fɔ nafolotigi la n'o bɛ tariki kɔnɔ kununko ka n'a bila bi la o ye Kanku Musa ye a ka fisa Kanku Musa ye a b'o ɲɛ ni siɲɛ 1000 ye i y'o fɔ ne ye soka de ɲininka dɔrɔn ko munna i y'o fana fɔ wa n'i y'o fɔ munna dalu bɛ n bolo munna Kanku Musa i ye wari ni sanu ni marijanɛ ta Mali kɔnɔ ka taa n'a ye Magan jamana na o kɛra a bɔra ni Mali wari ye Baba ni Sisɔgɔ a bɔra ni jama ni marijanɛ arabu jamana na ye ka na n'a ye Mali kɔnɔ o kɛra jumɛn de ka fisa ayi dalu bɛ n bolo nin de ye dalu ye sora a b'o ɲɛ Janti Sedu maa bi kɛ nafolotigi ye i k'a dɔn villa caman 100 camion caman 500 camion 1000 citerne 1000 nin bɛɛ ye tiɲɛ ye nin bɛɛ bɛ yen ne m'a fɔ nin den nka Mali kɔnɔ kabini Ala diɲɛda maa bi kɛ waritigi ye avion jɔlen filɛ kelen fila fo 20 kɔ nin carte grise bi maa kelen to a la sora baba kelen a kelen no farafina bɛɛ o de la n ko a ɲɔgɔnna ma da kɔ la fɔlɔ maninkamuso m'a ɲɔgɔnna ayi jeti privé ni kelen tigiw bɛ yen nka a caman ara la avion belebele lahawta 20 kɔ n ye jeti loué a bi boli n do a la ni n da don kelen tɛ jeti kelen sɔngɔ n'a fɔra ɲɛna i b'a faamu avion 20 kɔ Janti Sedu nin bɛ n kamana guwan don min anw ni Sabali ka baba an dalen bɛ Jeda i tɔ san ka nin maana nin bɔ ye nimisaraw tile manen do bi ye juma ye don min an dalen bɛ Jeda anw dalen bɛ Jeda an maa 53 b'a nɔfɛ Ala ka hinɛ Tata Bambo Kuyate la o bɛ yen Ala ka hinɛ n k'i ɲininka Hame Sumunu na Hame Sumunu n'a muso 2 a taara n'olu ye olu bɛ baro la Ala ye su o su da Jali Karunga ani ayiwa Hame Sumunu ani Tata Bambo ni Tata Bambo cɛ Moribo Ngɔrɔkɛ u bɛ sumu don jɔnni ko dɔnkili tɛ da Makan kore y'a ɲɛ jeli ngoni ni sumu Ala ye su o su da an bi hôtel min kɔnɔ n'an ye surafanaw dun n'an tila surafana dun an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ saliba kɔnɔ u bɛ ngɔni sigi an bɛ si ka ngɔni mɛn fo ka taa se fajiri ma fajiri mana se an bɛ suguri dun Maga ne de m'a f'i ye kuli ka ɲaɲa a ɲɔgɔnna ma da farafinna a ɲɔgɔnna ma da aw taara ni ngɔni ye Maga an tora o de la a ko an ma don dɔ la a ko an k'an labɛn i k'a dɔn an bɛ taa ayiwa Hindiw ka dugu dɔ la ko Bombayi a ye avion kura dɔ san o bɛna taa immatriculé Bombayi an bɛna t'o avion ta ka segin n'o ye an bɛ don o de kɔnɔ ka taa Mali la Sisolo ani Baba Sisuma ani Mamadu Bakari Kulubali ne n'olu de ye kɔnɔ Zumana Yɔrɔkun tɛ nin na an maa 3 su kolen an donna chambre kɔnɔ ka taa an da ne hamina n ko n'an ma dabali ni fɛɛrɛ tigɛ k'a fɔ Baba ye an laban an bɛ kalo 4 kalo 5 k'a bolo sabula ale tɛ kɔrɔtɔ u ko kuma an b'a fɔ cogo di n ko a y'a to ma dugu mana jɛ an b'a fɔ a ye n ko an ka patron y'an wele ko an gɛn dɔ ka bɔ baara la sabula an mɛnna waati min dira an ma o dama tɛmɛna u ko kuma i bɛ se k'a fɔ wa n ko hali min tɛ nin ye ne bɛ se k'o fɔ e b'o fɔ e kɔni b'o fɔ n ko ne b'o fɔ jeli cɛbɔgɔ den dugu jɛlen ne ko sura ngɔnifɔ ma segu yɔrɔ min na o den bɛ se ka dɛsɛ ka tiɲɛ fɔ ne ko sura a ko naamu n ko sura a ko naamu a ko mun kɛra tuguni e tun kɛra kɛ ni kuli ɲa i bɛ taa taali ɲɛfɛ taali kɔfɛ o de y'a kuma cogo ye taga ɲɛfɛ taga kɔfɛ ne ko a gɔnna dɛ n ko an ka patron y'a wele ko b'an gɛn ko k'a gɛn an sigilen yɔrɔ bɛɛ a ye avion bolila wele un certain Dukure maa minnu kun bɛ taa Air Mali la olu b'a dɔn Dukure c'était un grand pilote o de tun b'a ka Boeing 747 dessin in na a ko Dukure o wulila k'i jɔ a ko qu'est-ce qu'il faut pour que ka taa ninnu bila Bamakɔ après i bɛ tɛmɛ ka taa Yirido ninnu bila Gambie Yirido Sora ka ɲaɲa i ye barikasi de ye i ye barikasi wuli non fama kun do babani la hawla wala quwwata Dukure fama a ko taxi d'aéroport ka bɔ yan nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ a kérosène n'a fɛn a y'o jate bɔ k'o fɔ a ye a y'o wari dan k'o dan a ko aw ma joli kan ka taa Bamakɔ sini an ye ɲɔgɔn da maa 23 an kelen o kelen 18 millions
mugani saba maa mugani an kelen o kelen sur le champ ay wari in d'a ma magan wari in de la o y'a sɔrɔ magan wari de bulu ba ye a bulu belebelebaw a y'o bɔ ka d'a ma ne ye n ka coxeria kɛ suguba kɔnɔ n bɛ wari ko ɲɛdɔn parce que an kun bɛ hali wari falen machine à calculer fitini dɔ bɛ ne kun ne donna ɲɛgɛn kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ k'a calculer franc français la n y'a calculer franc français la k'a yɛlɛma k'a kɛ CFA ye n y'a ye 18 millions su kolen an dalen ne ni Sisolo de bɛ so kelen kɔnɔ n'an y'an da ka suna dɔɔni ale dan dɛnɛ na ko ne ye karatuma ye ko ne ye waati jan kɛ suguba kɔnɔ ko n sɔn k'an gɔnɔ bisi k'a fa ka wari in da a ma suna fo ka taa dugu jɛ ni ne wulila ka don ɲɛgɛn na ka taa sigɛriti kelen min a dalen sigi yɛlɛma ni ne tora ka mɛn ni ne bɔra wa o kɔrɔ de ko n ma suna dɛ kana n'i toro n kɔnɔ kan baba ni maa ma jɛ i ma bɔ i cogo la baba ni maa si ma jɛ dugukolo sanfɛ i kɛra waritigi o i kɛra faama ye o i kɛra journal i kɛra dɔnbaa ye o k'a m'i bɔ i cogo la o dalu t'i bolo i bɛ bɔ i cogo la don dɔ la kɔni i b'i yɛlɛma i kamana bi guwan k'o kɛ ɲaɲa sɛbɛ tununi la o waritigi o waritigi a kelen gɛlɛn tora diɲɛ na minnu ye masaw ye minnu bɛ ɲuman kɛ minnu ka ɲi minnu ye masa ye minnu ka ɲi minnu bara ka baba ladege sabula cɛ kelen bɛ yen dugukolo yɛrɛ Mali yɛrɛ bɛɛ ale ɲɔgɔnna tɛ waritigiw la ale de ye waliju ale de ye alimu ye n'a fɔra ko mɔɔw ka seli waritigiw ka seli min kɔfɛ o b'ale de ta ne t'o dɔn dɛ Seydou Nantumɛ ka bɔ kama ne an ti Seydou Nantumɛ ka dɔn ne ma deli k'a ye n bara k'o dalu de d'i ma maa min garala Mali yɛrɛ bɛɛ ka misiri jɔ faso la 1 milliard 500 millions a y'o kɛ o ɲɔgɔnna bɛ wa non il est sans reproche Jonti Seydou maa ti kɛ dugu ye maa kelen ti kɛ jamana ye nka dugu kelen ka hɛrɛ sababu bɛ bɔ maa kelen na Banamakaw ka Maju Sɛnbara n'a fɔra ko wari min ka bɔ a ta ka ca bɛɛ ta ye n ka daw ma wa a to ten bi ye juma ye tile gannen don ni m'i to n ka dɔɔnin ayi sabali n'o tɛ Ibrahima Kara ɲara bɛ yen n'i ko k'i b'i lisi kala n bɛna n'i ye o n ko i ka to n ka dɔɔnin fɔ de n'i ko n k'a bila ye a to ta o tuma n b'a surunya Bahamaden bɛ yen Mahamadu Kara ɲara bɛ yen i k'a dɔn Modibo Gambi bɛ yen i k'a dɔn n'o y'i bɔ a la Ba Seydou Sila bɛ yen Ala ye waritigi min ni limana ja magasin jenina miliyari 1 ni min nana ɲininka ko mun kɛra a b'a fɔ ko ayi ko foyi ma kɛ ko Ala ko don Ba Seydou Sila n y'a ye o ye la ne y'a ye ɲɛna o la ka magasin jeni 1 milliard a bɛɛ jenina a ma furase a dabali ma ban a ma dimi a ma bɔ Ala ko don il est resté naturel Jonti Seydou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le triomphe Jonti Seydou i k'a dɔn Mali ka se sɛbɛnnikɛla i k'a dɔn a tɔgɔ de ko Badu Escobar Badu ko a ko cɛ dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye ko Bouakari Diallo kɔni ye jalaki bi Mohamed Sakɔ ka Mohamed Sakɔ k'a y'u ka wari dun 200,000 ani 270,000 sefa wari nin dun kɛra cogo di u jɛra ka cakɛda dɔ de sigi sen kan cakɛda in tɔgɔ ye ko ERD SARL i k'a dɔn Mali kɔni kɔnɔ wari ɲini cakɛda sigili a n'a ka ti baw o ye yɔrɔnin kelen walima u ka ɲɔgɔn janfa Jonti Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko nin société énergie rurale durable i k'a dɔn a dakolonjɛla k'a filenkolon di nka jamana ka wari b'u bolo dɛ sabula cakɛda min n'o ye Amadère de bɛ wuli ka jɔ bolo da Jonti Seydou yɔrɔ minnu bɛ yen ni courant se tɛ yen i k'a dɔn ka taa courant bondo ani courant minamisɛnnin bɛɛ lajɛlen dilan a bɛ baara in kɛ a ni kɛnyɛrɛ y'o de ye Jonti Seydou i k'a dɔn a nana contrat kɛ contrat min n'a y'o kɛ ani nin cakɛda in ni ɲɔgɔn cɛ ERD SARL Jonti Seydou k'a dɔn u nana sigi sen kan ayiwa min ye kuranko ye min ye kalanna ye ani sanangɔrɔba yen kurago bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na o yɔrɔnin bɛɛ faso yɛrɛ nana wuli ka jɔ boloda 200,000 ani 92 Jonti Seydou k'a dɔn u nana o sarada min ye Amadère ye o labanna min ye 200,000 ani 30 kɔ ye ka tila k'o fana di min bɛ se ka to nin cakɛda ninnu ayiwa i k'a dɔn u bɛ se k'u wakili don kuranko la 500,000 60 ni kunkanfɛ o nana sa ka di société ma sɛbɛnnikɛla ko a ma bɔ sana ka don a ma bɔ su la ka don dibi la wari in bilalen kun don BMS de la o ye wari bila ERD SARL i k'a dɔn u ka compte la a ko Bouakari Diallo Mahamadu Sakɔ min ye ayiwa Bouakari Tarawele ninnu bɛɛ lajɛlen de ye nin cakɛda in sigi a kɛra Musa Faye maître Musa Faye o ye notaire ye o ka cabinet na u bɛɛ na société sigili la baaraw ni fɛnw kan ka kɛ cogo min yɔrɔ ye min ye a kɛra kabini février
kalo a tile 27 san 2004 joli sedu associé nunu ngoni u bena kula ngo ngani ya ta kala je doni yoro ka cha dotai ako ni ye Boubacar Traoré ta Boubacar Traoré e ka do laba de nana ka action fere Boubacar Diallo ani Mamadou Sakho ma o kamno kera dota kera wa 48% e ka do Mamadou Sakho e ka do o ta kera 39% ako wuli ka joni jatemino bolo ka mami ni Boubacar Diallo no ko ni laba nana ken nyoro tigiye e ka do wari klali la o sina ka million kema flani bilo flani sabata e société dun dira minye e RD Sarli min woni ye amaderi obi bulla ka war no fe sebane kala ko minye ni je sabai minye min dun u yera dama ko ni badon ni munye sabanye anya min bo le triomphe du Mali kono aka bi bolla sabatu wana ne bin tega do obi ke bon sabanye ango mi ma la révélation ko dogole o dakena ni ya ka sabanye Amadou Tidjani danzoko ko ako feminye cathedrali abattoir ko femi ngoni ye saniya balia ani noko koni ani suko kene o de nyamine bi nyona sabani kala ko ako feminye cathedrali amakadi suko kula ngame domina ko bi ni kene ya mafaraka e ko feminye jamana dewni sigidala mawye banajugu ani ndashi do bana chama be obina mawmne sabani kala ko ni sera uka abattoir la yoro nogolembe sariya munu volembe ka fo ka bato baga na chogo ani baga pigiri chogo ani baga ka kene ya sani baga ka faga ni bela jele majay sabani kala ko cathedrali abattoir a nogolembe fo ka ta fo ko toti wa mamunu be nubi barala ye kuma ko fo ite nogola fa do fe ibi jolu desile fa bela jele fe ona kasa gele do be yamba fe be ka furu boso ni bela jele de toni be nyana dimogo film blemamba nunu dimogo bulala mama nunu olu be pamba na ubi dasola ubi tige yambe nyebero ubi yambe to kwaleun olu bi mause Allah wa cathedrali abattoir fle wa aw bo sugo de duye de aw ta to aka dugula am singa sugo tay o sugo ine obi do karata nde kono kana bamako ya kati ka ba tor bato am mu bakati su o de binaya abada jamais fere quartier mununa dumazana petit baro ani buguba darle ala amma ni na bi bokadi i pa mi nguna mi ba sugoza i pa ro guna o ko lazimi akulu kweta ko kan na sogo bi boye de u ga go ba ni o me kadi so razu u be ka sogo bi boye nu mo wuliga joge ka senya ko nyanyini aywa ko bu bulu de banado ko soro mangi jira aywa samani gala ko kati abattoir ko ni nogolembe fe minye service d'hygiène wi munu ye service de santé wi olu bela jele de serula tio sabula fe min ngoni ye boucher wi u mako fo itala sogo ko ni ngabuso noro aleni aka ferolu ku ta soro ka blugu u mako ta tola iya dun ayi kene ya yikungo iya dun atari serki boki bi ikungo ako fe min ngono lutai utaka soro doro sabo ya Allah agele amere gela da kuna woni blani ye anya mi mo la révélation kono uka bi bolla jodi de du wati na ka wati ma se bita e ko anda blaya gwamala bita amba blaya ama blaya wati dafara ambalema bobo ka jemo ka yani soni je olubi do ni go sigo singa kana nyinende ziara jme do bugu ziara no ye Elhaji Mohamed Bajara aka chekoroba ka ziara no ye do Karamɔgɔ ye Elhaji Seku Siraman Jara le 23 juin abiba alamsama le 23 juin oui ala ko jira alislame be welele do wajuli belebele bina sigi ni ala no kara Qur'an kalaw ni do dombi ke ambi yekana mana bi se ka basiki chokomi skey awo yon jodi ka don ambalema bobo no lu ka jemo ka bana Ahmed Jakite ni moro bi nyu azoro no lu wulila kula fana to ma do shuina nege nyemuga segi bi ke ninguna foninga nga nege nyemuga ani kele burapele ani sidi farkona je olu bi yekana kan joni jodi ka don ni ala jena na yin jena wore ami nyu azoro ni kuma so kele ngono ka don minye jemo kan guraye nga sini minye 21h30 neni lame bo bi nyu azoro radio Mancha FM sanfɛ 21h30 dabaka kɔlɔsili ayi je dis rien radio ngura jawro mi atwa damene kam sokoroba de la ibna munge atwa ta bala ka twa wore dala ayi ataba ko tandi ayi tise itese mbauta jeudi do dikado Ahmed Jakite ale de kun min negela min ye kunafoni dile journaliste Seydou Daba Tunkara wa salam